L'autorité de protection des données à caractère personnel poursuit sa mission d'information et d'accompagnement des usagers. Cette fois-ci, c'est au cœur du grand marché de Bamako que l'APDP mène une vaste campagne de sensibilisation. L'objectif est clair, informer, sensibiliser et accompagner les commerçants et les entrepreneurs s'y trouvant dans l'accomplissement de leurs formalités déclaratives devant l'APDP. Au-delà de l'accompagnement, l'APDP assiste également les responsables de traitement. Walma bololabla kofo Fatou filɛ a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatou ta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxi bolila don k'a to mɔbili bolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tina an balimaw a y'a fɔ tare Agri-Sup Bamako min ye sanayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ bangamara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye Bamakɔkaw fɛ yen École supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako yan min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ bagamara jɛgɛmɔ vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ i wasa don Agri-Sup la u n'u ka système LMD ni maa min b'a fɛ ka DIT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale incinération artificielle animale ma i bɛ se ka taa ye minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire olu fana bɛ se ka taa ye min ye DIT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agri-Sup la Bamako tɔgɔ sɛbɛnw olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la maa minnu mana yen sugandi i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ sabula min ye baganmara jɛgɛmɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen tɔgɔ sɛbɛn saraw sa olu ni tɔgɔ sɛbɛn ko ni sɛbɛn fɛn fɛn bɛ k'a la i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47 74 98 74 47 min ye Agri-Sup Bamako ye a bɛ Bamakɔkaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba Stade Malien ale ka ndolati kɛrɛ kɛrɛfɛ n'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ Jules Jean B Kone vétérinaire don wa min ye kalanso in ye a tigi ye ale yɛrɛ ye a y'aw boli joona sabula min ye kalanyɔrɔ in ye a kalanso a hakɛw dɔnnen don yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona u ka kɛ an ma jigisigi ye. Aw bisimila u tɛ lafiya la n'i ko u tɛ lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen an lamɛnbaaw ani an filɛba cɛ ani muso Segu dugu ani a Tɛngu dugu n'a Bolomada dugu k'aw bɛɛ lajɛlen fo min ye lycée Cabral baarakɛlaw ye k'a daminɛ proviseur ye ka taa se ekɔlidenw ma ani ekɔli karamɔgɔw k'u bɛɛ lajɛlen k'u ni sɔgɔma Segukaw fɛ yen an bɛ Segu bɛɛ lajɛlen fo Segu cɛ n'a muso
ngarakaw k'olu fana fo min ye kɔnɔdimininkaw ye ka foli ta ka ɲɛsin olu ma. Falaye e ti segu dɔn kosɛbɛ dɛ. O de ye tiɲɛ ye. I kɔni ye Sizana Ngara ko mɛn. I y'o ko mɛn Ablaye Jabate. Ayiwa sɔgɔmada in na an da bɛna don kuma min na kosɛbɛ o ye tajiko kuma ye. Jamana kɔnɔna lakana wolomasiri tabaw ka wuli ka jɔ. Mohamed Makiba ye laseli min kɛ président fɛ yen kungurunin dɔ sɔrɔla o la. Farikolo ɲɛnajɛ Falaye a ko siyɛkili saba sira a bɛ n'a fɔ a daminɛna dɛ. Bavi ye nɔrɔbilali suba yaalaw ni suba wuluw ni ɲɔgɔn ɲiniw a daminɛna sabula kunungo Bavi ka secrétaire général n'o tun ko ka maaw wele ko ka taa lajɛ kɛ Falaye u y'ale wele k'a ɲininka a dalakan na n'o ye Sidibeka ye Magasa ye. N'Ala sɔnna a ma an n'an da don o la a ko yɛrɛ bɛ cogo di nin waati in na maaw ka se k'a faamuya ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn aw bisimila anw ka kunnafoni kɛnɛ ka jaba k'an b'a fo ko a Sidibe ani a ka denbaya bɛɛ lajɛlen min ye Sanba Bagayogo ye ale ye école karamɔgɔ ye Segu an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn. Falaye maa minnu sɔgɔlen don an na Kayikaw fɛ yen Kayiba Jabate k'olu fana fo Narakaw Giringumbekaw ka taa se Sandare Teringa Marina ale ni aw ka dugu in tɔgɔ ye di Falaye. E tun bɛ dugu min na sa a bɛ to ka bɔ ne kɔnɔ kuma caman. Yɛlɛmani n terikɛ de bɛ ale ye polisi de ye yen. Falaye bɛ k'i kunkolo maanabɔ dɛ o tuma yɛlɛmani mun bɛ yɛlɛmani foyi tɛ yen. Komi bɛ k'i kunkolo firifiri kana n ja tigɛ dɛ n ka maa bɛ polisiya la yen. Nin y'an don k'an ye sɔgɔmada in na. Falaye bamananw ko ko don bɛ ngana si man ca nka nganatigiya ka fisa ni nganantanya ye. I b'a mɛn naloma de da ko jamanakuntigi tɛ ko caman kalama Falaye. Ale tulo bɛ min mɛn i tulo kana o mɛn dɛ. Sɔgɔmada in na an bɛna na kuma maa min kan a y'a se kɛ min kun se b'a ye faso la a y'o kɛ. Falaye politiki ale de ye ko ye ko min bi don a la nka i tɛ min jateminɛ o bɛ taa bɔ a la. Politiki ale de ye ko ye ko min na aw bɛ jɛ k'a sigi nka aw yɛrɛ t'a dɔn a bɛ taa fori min ka Falaye. Politiki ale de ye ko ye ko min n'a faamu cogo ma ɲɛ aw minnu yɛrɛ y'a sigi a bɛ tila ka aw bɛɛ lajɛlen dun. Sɔgɔmada in na an bɛna an da maga